Foli ani waleɲuman dɔn o bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ni waati na an balima bamanankan mɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. N b'a jira aw la ka fɔ ni bamanankan kunnafoni wagati selen walala bɛ na kɛ minnu kɔnɔ kumaw la aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaruyaw olu de don. An b'a fɔ ni kuma selen aw danga na. Kunnafoni daminɛ an b'a jira aw la ka fɔ ko fɛn min ye seliba girin ni a ɲaɲani ye a bɛ senna sugu caman kɔnɔ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya na Faba yɛrɛ suguba ni o ye Bamakɔ suguba ye. O kadara kɔnɔ an ka ɲininikɛla Alhamidu Badini ni a ka jatala gɛrɛla sugu kɔnɔmaw la ni ka fila sɔrɔ u la an ka janga ɲamadali kɛ. Ka kɛɲɛ ni seliba labɛnw ye fɛn min ye wulikajɔ ye o bɛ senna Bamakɔ sugu kɔnɔnaw na sanni feere sira kan jagokɛlaw o ni clients bɛ ka tɛrɛmɛ bɛɛ bɛ k'i bɛrɛmata sɔrɔ ka kɛɲɛ ni se damayira ye. Ne ye commerçant ye Murabugu sugu la. An bɛ article caman feere parce que commerce général de don. An bɛ samaraw feere n'o ye tapette ye, an bɛ silo feere, an bɛ crêpe feere, an bɛ jean pantalon feere, an bɛ t-shirt feere, an bɛ robe feere, an bɛ bodiw feere, an bɛ fɛn caman feere quoi. Alhamdulillah an bɛ Ala tanu k'a fɔ k'a barikada. Sugu a ka kusa dɔɔni malgré que jamana bɛ situation mun na bɛɛ yɛrɛ ɲɛ b'a la jamana a sɛgɛnna ɲina ko caman bɛ sen nɔ jamana bɛ guerre de la donc population sɛgɛnna trop mais o n'a ta bɛɛ an bɛ Ala tanu commerçant an bɛ k'an débrouiller dɔɔni feere bɛ ka bouger dɔɔni bi kɛrɛnkɛrɛnnen na n ka foli bɛ se an ka karamɔgɔkɛ ma n'o ye Aseyid Sherifu Usmani Madani Ayidara an b'a fo don bɛɛ an b'a fo a ka cɛsiri la parce que ale nani kɛra sababu ye ka hɛrɛ lase diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma. San caman an ka selimafiniw bɛ san yan san caman na vraiment bon bitigi kɔni don vraiment bitigi dalen san sannikɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen don bon vraiment a ka yɔrɔ position ka ɲi bon a ka finiw position fana ka ɲi vraiment an ka fani caman kɔni bɛ san yan ani an teriw ni sigira mɔgɔ caman kɔni an bɛna sanni kɛ a ka ca vraiment. Bamakɔ suguba kɔnɔna kɔni o falen bɛ jamana iko dakɔnɔɲi ɲanɔ samara feerelaw a suguya bɛɛ cɛta fara musota kan denmisɛnnin ani maabakɔrɔ o kɛrɛfɛ an balakaw olu ka masiri minɛw kabini bukulu chaîne ani bololamontoro ɲɛfɛ dɔɔni guwakɛminɛ vɛri fara a maɲɔgɔlɔn tɔw kan ani sumadumani ka seli tɔ sankɔrɔta. Bon sugu tɛ kɔrɔlen bɔ mais an y'an garijɛgɛ feere dɔɔni feerela a tɛ kɔrɔlen bɔ mais an ye dɔɔni kɛ. An bɛ dugawu de kɛ Ala k'an ka seliw caya Ala ka minanko nɔgɔya Ala ka Mali kolo suma Ala ka juguw dɛsɛ Ala kana Mali bi Mali tɛ bi ni Ala sɔnna ma. An bɛ cɛ samara feere an bɛ muso samara feere an bɛ Ala fo k'a barikada Ala n'an ka lakanabagaw kama an hakili sigi ye sugu jɔ an n'an ma fɛn sɔrɔ an hakili sigilen kɔni an bɛ Ala fo k'a barikada an hakili sigilen ye sugu jɔ n'o tɛ ɲinata kuma nɔgɔ dɛ an jɔrɔla an siranna nka Ala ni lakanabagaw fɛ an b'a la fo k'a barikada k'an ka ɲɛmaa ɲumanw fo an bɛ dugawu de kɛ jamana Ala k'a suma Ala ka jamana in suma. An nana denmisɛnninw ka fini san ni samara san na sugu kɔni ma nɔgɔ sisan fɛn bɛɛ ka gɛlɛn an b'an débrouiller k'a san kɔni n'tɛ sisan fɛnw ka gɛlɛn dɛ komi an b'a san denmisɛnninw ye diyagoya an b'a san Ala ka san wɛrɛ yira an kɛnɛma la k'a yira an sitigi la k'a yira an dentigi la san ɲɔgɔn kɛmɛ an bɛɛ ka jɛ k'o seli Ala k'an ka sanw caya Ala ka kɛlɛw ban pewu ka jamana basigi. K'a dɔn k'a fɔ waati ka gɛlɛ sɔrɔko binakun kan k'a sabu kɛ jamana yɛrɛ lahala ye basigibaliya sira kan fɛn min kɔni ye Mali jamana ani diɲɛ tɔ alisilamɛw o na kantigɛli seli ɲaɲaliw kɛ ka bɛn ni araba ye mɛ kalo tile 27. Hali bi ani jago tigilamaw bɛ ɲɔgɔn bolo fɛn min ye an bɛ to suguba kɔnɔna na Bamakɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na jagokɛlaw ka soba ni o ye CESIM ye délégation régionale o ɲɛmaayaso an ka ɲininikɛlaw ni olu ye fila fɔ a ko kun kan an ka jɛ an ka ɲamadali kɛ o fana kan. An ka foli belebeleba bɛ DRCC parce que bi bi in na ni ye jamana stabiliser prix ko la ni ye jamana stabiliser carburant ko la ka sunkalo tɛmɛ a tɛmɛko ɲuman na DRCC ka wuli ka jɔ don. Kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don a bɛɛ y'a ye maliyɛn bɛɛ y'a ye u jɔ u jɔyɔrɔ la prix man ka se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ cogo dɔ la malgré que gɛlɛya bɛ yen u y'u jɔ prix feere sunkalo tɛmɛna ɲuman na carburant ko fana bɛɛ ɲɛ b'a la approvisionnement bɛ ka kɛ mɔgɔw tɛ ka sɛgɛn carburant ko la o bɛɛ sababu ye olu ka baara dɔ ye donc maintenant sugu yɛrɛ fana kɔnɔ u ka wuli ka jɔ fanga ka bon ne ye DRCC fo yɔrɔ min na an ka foli belebeleba bɛ se mairie fana ma
an ka baara ɲɔgɔnya kɔnɔna la u ni n ka président mairie ni n ka président ye baara kɛ Sugunikura la u jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fana rubrielle de l'île jeni na n ka président Omar Diallo d'abord n'i ko ko yɔrɔ jeni gɛlɛya min y'an sɔrɔ 2026 kɔnɔ an bɛ foli belebeleba lase Mali autorité ma parce que bɛɛ y'a ye sisan ani maliyɛn den ɲumanw Sugukura jenina fɔlɔ Sugukura jenini kɔnɔna la n'i ma fili bɛɛ y'a faamu gouvernement ka contribution nana ka na se mɔgɔ kasaralenw ma u y'u dɛmɛ maliyɛn den ɲuman caman fana bɛ yen nɔ olu fana ka wulikajɔ bonyana ka se ka fɛn kɛ mɔgɔ minnu ka yɔrɔ jenina ani mɔgɔ minnu ka minɛn jenina pour que ka se k'u ɲɛji cɛ a t'u sara bɔ mais a gouvernement jɔyɔrɔ kɛra mun ye sugu bɛ jɔ de fo sugu ka jɔ ka dilan ka ɲa k'a di sugu kɔnɔdenw ma parce que sugu jeni 2 suguba fana jenina bon a fana kɛra kasaraba ye ala ma mɛn a tɛ tile damadɔ dɔrɔn mais mun y'a gɛlɛya k'a sababu kɛ sira yɛrɛ tɛ yen sapeur pompier ka se ka na fɔ k'i bɛna sugu tasuma faga bon u bɛ se tuma min na o y'a sɔrɔ filamu bonyana tiɲɛni fanga bonyana Sugukura aussi c'était la même chose a bɛɛ ye sirako ni sugu yɛrɛ jɔcogoko ye donc Mali gouvernement yɛrɛ kelen k'i ɲɛsin cette année u y'a confié chambre de commerce la chambre de commerce fana y'a confié bureau de district la fo sugu ka dilan ka ɲa ka organiser k'a jɔ donc n'Ala sɔnna ma n'o kɛra Ala k'an kisi kasara ma mais hali n'a bɛ kɛ a fanga tɛ taa yɔrɔ jan parce que an ɲɛ b'a la sugu désordonné don nkalon man ɲi sugu désordonné don sira tɛ yen sapeur pompier ka na ka baara kɛ non seulement mɔgɔw yɛrɛ sigicogo man ɲi tabaliw bɛ siraw kan yɔrɔ occupélen don vraiment gɛlɛya dan de don donc an ka baara fanga bɛ na k'o ye wa an b'a ɲini gouvernement yɛrɛ fɛ a k'an dɛmɛ o la siraw ka dégager an yɛrɛ ka se k'an yɛrɛ organiser cogoya min na i n'a fɔ jamana wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ jamana caman bɛ yen nɔ o sugu bɛ cogoya min na pour que an ka se ka an ka sugu ka kɛ olu ɲɔgɔnna ye parce que n'i taara dugu o dugu la a ka di i ka taa dugu sugu de la mais Mali sugu n'i nana la vraiment i bɛ masaya segin Ala ma i b'a ye k'a fɔ foyi ma i labɛn yan nɔ o dɔ b'an commerçants na o camanba b'an yɛrɛ commerçants na comme a bɛ feerekɛla misɛnninw na cogoya min na donc chambre de commerce di district cette année an ka kɛlɛ bɛ na k'o de kan an b'a ɲini état fɛ état fana k'an dɛmɛ a kɛlɛ in na pour que vraiment an bɛ se k'an ka sugu dilan cogoya min na k'an ka sugu organiser cogoya min na sanni ni feere bɛ kɛ lafiya kɔnɔ mobiliw bɛ se ka don sugu kɔnɔ ka na sanni kɛ ka sɔrɔ gɛlɛya ma y'a la bɛɛ bɛ Mali taabolo dɔn bi wagati in na an bɛ foli daminɛ an ka jamana ɲɛmaa la a n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen ka na se jagokɛlaw ka ministre ma ka na se jagokɛlaw ka chambre de commerce président ani n yɛrɛ ka président Omar Diallo an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ka lase jagokɛla bɛɛ lajɛlen ma kumaba fara fitinin ka Mali la an bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana ɲɛ suma Ala ka jamana basigi ka jamana kɔnɔdenw Ala ka hakilina ɲuman di anw ma k'an don da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ jamana in Ala ka k'an sago ye Ala ka k'an sago ye parce que jamana in an tɛna bɔ yan ka taa diɲɛ jamana si la ko an bɛ taa an sago sɔrɔ yen nɔ ka kɛ i n'a fɔ an ye yen jamanaden ka tɛmɛ Mali kan donc an tonso n'an barajuru bɛ Mali la an b'a ɲini Ala fɛ Mali Ala k'a kɔrɔta Ala k'a bɔ dingɛ kɔnɔ Ala k'an k'an sago ye donc an ka foli bɛ an ka commerçants fana ye an b'u fo u ye gɛlɛya minnu vécu k'a daminɛ depuis ni embargo la ka na se fo sisan ma u jɔlen don jamana in kɔrɔ an b'a ɲini fɛ hali bi Ala ka hakilina ɲuman d'u ma u k'u jɔ jamana in kɔrɔ jamana in u k'a ta an k'a ta anw de ta ye jamana in ye an k'a ta an tɛgɛ n'an fanga la ka jamana in lawuli donc an kana gɛlɛya kɛ ɲɔgɔn ma sanni feere la an kana an fɔ k'an b'an ta ɲini kojugu an k'a lajɛ dɔrɔn gɛlɛya waati de don an ka se ka nɔgɔya kɛ mɔgɔw ye mɔgɔw bɛɛ ka se ka lafiya. Sego Badara a ka tournée hukumu kɔnɔna na fɛn min ye Seyidi Sherifu Aliyu Badara Ayidara ye a donna Lomé ani a ka taamadenw min kadara kɔnɔna na bisimilali kɛnɛba taara ka u sɛgɛrɛ ansaru n'u kanubaw fɛ min ni o kɛra basi ye ni a nama dɛsɛ Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Alhamidu Samayira Sanogo bɛna ɲɛfɔli kɛ Baba Keyita ka sɔrɔlenw kan. Bene tɛmɛnen kɔfɛ min kɛra kunkɔrɔta ani wasa ye Mali silamɛtɔn ka fara ɲɔgɔntɔnbaw Conseil islamique du Mali ma ɲɛmaa fana karamɔgɔ a Seydi Sherifu Usmane Badara Haidara denkɛ a Seydi Badara Aliyu Usmane Haidara Sherifula morikɛ a ye a ka taamabere ta kokura ani a jɛw o kunshimi yɔrɔ min ma o de ye Lomé ye Togo jamana faaba don lɛɛri wɔrɔ bɔɲɔgɔnko bolilen kɔfɛ bani den ni a taamaɲɔgɔn o donna Lomé dugu kɔnɔ u ka labanni k'o dɔ ka taa bisimila minɛ fɔ silamɛya dɛmɛtɔn Anisaro o jabala la Lomékaw fɛ i ye labɛnw bɛɛ lajɛlen kun sabati mɛ ka bila bani denkɛ ɲɛ walasa ka se ka bisimila cogo ɲuman na badenya ani siniya minɛ kɔnɔ karamɔgɔ ni kalanden cɛ madama dunani jatigiya o minɛ kɔnɔna na. maa min sen bɔ kɔnɔ ka n'an ka belebele kun bɛ yen Badara Aliyu Usmane Haidara belebele an b'a ɲini Alahu Taala fɛ a nana hɛrɛ min sɔrɔ dugu in kɔnɔ Ala k'o jiri
ana hera min sɔrɔ quartier kɔnɔ ala k'o jidi a nana hɛrɛ min sɔrɔ du in kɔnɔ ala k'o jidi a nana tɔɔrɔ min sɔrɔ ala k'o bɔ yen k'a bɛɛ yɛlɛma k'a kɛ hɛrɛ ye ka ɲini alaw taala fɛ a ye nali fɔlɔ min kɛ ka filanan kɛ nin y'a sabanan ye an b'a ɲini alaw taala fɛ a ɲɔgɔn tan ala k'o don an n'a hajɛgɛ la kɛnɛya kɔnɔ ani sɔrɔ kɔnɔ ani nimisiwasa kɔnɔ. An nisɔndiyalen k'a dɔn cɛ min n'a donna a ka jamana kɔnɔ a ka jamana tɔɔrɔ banna pewu. Anw lamɛnbagaw kan k'a fɔ an ka dugawu minɛna salon an ye dugawu kɛ ko ala ka san wɛrɛ jira an na Seko ye layidu d'an ma ko nin layidu in a tɛ layidu in bɔrɔtɔ a ka da la anw fana b'an ka layidu kan anw fana ti layidu in bɔrɔtɔ abada an ni a n'an ka nafolo a labilalen don Seyidi Sherif Usman Madan Haidara a n'a bɔnnaw o ko min an ko ten o tɛ min fɛ fo lahara an t'a fɛ ni kɛliw fɛ an bɛ k'i fɛ ni banu la fo lahara o la alhamdulilayi kuma jan tɛ yen k'a dɔn ko ala ka kabako dɔ sigilen bɛ anw cɛla yan bi mɔgɔw kan ka avion ta ka taa mɔgɔ minnu sɛgɛrɛ ka nafolobaw bɔ ka t'u sɛgɛrɛ o ye ale de ye avion ta ka na fo anw ka chaise la yan an b'a fɔ alhamdulilayi anw ka dugawu minɛna. I n'a fɔ san filaw tɛmɛnenw silamɛya dɛmɛtɔ anisaru ka bɔ Lome o ma sɔn cogoya si bani den tɛmɛni a ka lakali olu ye olu kuma kɔnɔna na o bɔra ka caya walasa ka se ka na kunbɛliko ɲuman ta ka ɲɛsin Serifula Morikɛ ni a taamaɲɛw ma Lome dugu kɔnɔna na. An bɛ karamɔgɔ n'a nɔfɛ jamakulu bɛɛ lajɛlen fo an b'a an fa fo a n'an ka karamɔgɔ a n'an ka ɲɛmɔgɔ a n'an nujuru minɛba Sherif Usman Madani Haidara a bɛ min fɛ diɲɛ na a n'a bɛ min fɛ lahara ale de b'a dɔn a n'a ka denbaya ye a n'a nɔfɛtigi jamakulu ɲuman bɛɛ lajɛlen ye ala k'o kɛ cɛkɔrɔba in yɛrɛ ka ŋaniya ɲumanya kama ya rabbi ama ala k'o kɛ Sheikh Umaru Siyɛn na a dɔgɔninw ka cɛsiri kama a n'u ka wulukajɔ kama ala k'a k'o kama cɛkɔrɔba in ŋaniya ye an ka jamana ka suma ya rabbi ama ala k'an ka jamana suma ala ka juguw dɛsɛ ya rabbi ama ala ka juguw dɛsɛ ala ka cɛkɔrɔba in n'a denw ala k'u si banba ala k'u sen banba ala ka don u ni juguw cɛ u n'u nɔfɛtigiw jamakulu bɛɛ lajɛlen a nani diyara an ye. I n'a fɔ cɛw an balakaw olu fana yɛrɛ kɛnɛ kan ka caya baw o bɔra fan caman fɛ walasa ka se ka na bisimila ko ɲuman ta ka ɲɛsin a Seyidi Badara Ali Usman Haidara ma k'a fɔ a ye a dan ka na Togo dugu kɔnɔ a nako tan a bisimilalen don olu cɛ la. Bi wula na ye juma wula ye a dugawu ti bi Hassan mɔden filɛ nin ye ne Hussein mɔden Seyidina Ali mɔden don Muhammadu Bakari Jafar Sadiku Musa Al-Kazim Ali Rida Muhammadu Jawadi Muhammadu Hassan Askariyu wa Imam Al-Hujja Al-Mahdi wali sigilen filɛ amuru wula na Seyida Nafisa mɔden filɛ nin ye Fatimata Masum mɔden filɛ nin ye Az-Zahraw mɔden filɛ nin ye Kaka Jiri mɔden filɛ nin ye Kaka Kɔrɔba Musa Haidara mɔden filɛ nin ye vraiment a y'a tɛgɛw jan wula na a ye ŋaniyaw ɲɛ a ye ŋaniyaw ɲɛ. O nisɔndiyalen ka sanga ni jija ni wulikajɔ min b'a la ka kɛ Serifula Morikɛ fɛ walasa ka se ka laseli ɲuman kɛ diinɛ ɲuman bunna kun ka jan ko ka manufinw tulo nɔgɔ bɔ ka sanga ni ladilikan ɲumanw ye kumakɛla dɔw ye u ka nisɔndiyaw sɛbɛkɔrɔ danganamaya ka laban ka ɲini tɔndenw fɛ dɔ ka fara cɛsiri kan. Vraiment Lomekaw n b'aw fo ka segin k'aw fo k'aw barikada diɲɛlatigɛ baara n'i ye baara o baara kɛ ala kama nimisa foyi t'a la baara ye min a b'a la a kana décourager dɛ ala ko don an ka serifucɛ min filɛ ale yɛrɛ bɛ baara min kɛ a b'a kɛ ala de kama n'a ma k'a bɛ baara kɛ ala kama k'i bɔ Mali la ka taa Nigeria Lagos ka sɔrɔ ka na Cotonou ka sɔrɔ ka na Lomé yan o avion billet n'o dépasse fɔri ɲɛna o taga segi an b'o to gundo la n'o tɛ o bɛ yɔrɔ di maa ma Bamakɔ a bɛ du di maa ma Bamakɔ a dépasse mais ale ma maa si ɲininka ale y'a bolo d'a kun k'a bɛɛ kɛ ala de kama serifucɛ an b'i fo dan tɛ foli la yɔrɔ min na. A kɛtɔ ka kɔrɔfɔ ta Serifula Morikɛ a Seyidi Badara Ali Usman Haidara a ye a ka nisɔndiyaw sɛbɛkɔrɔ danganamaya ka sanga ni kunbɛlicogo ɲuman ye min kɛra tɔndenw fɛ ka ɲɛsin ale ni a taamaɲɛw ma ni ka laban hali bi a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ ka kɛ waati kɛrɛnkɛrɛn ye ka foli ni waleɲumandɔn kɔrɔfɔw ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma u ka taamasen na ka ladɔnniya k'a fɔ bani denkɛ yelen ye Togokaw fɛ wele jaabitɔ don a fɛ min dara a ye silamɛya dɛmɛtɔ anisaruw ye walasa u ka se ka taa jɛ ka Mahamadu Mustafa kisi nɛɛma b'a ye o bange nisɔndiya ani o muɲamuɲa baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ.
An bɛ to o kɛnɛba in ka ye an ka jɛ an ka ɲamadali kɛ Seyidi Sherifu Alu Badara Usman Aidara a ye dakuruɲɛ 2 min sɔrɔ ka kɛ an ka jɛ an ka ɲamadali kɛ Baba Keyita ka kuma galama la. Kosɛbɛ. Aw minnu y'a ka baaraw bila waati bɛɛ kɔnɔ cɛsiri setigi Ala subahana wa taala ka diinɛ jɔli la n'o ye Jamiyatul Ansarul Islamiyya ye an b'aw fo danti foli min na a cɛ wa a muso ani Kotonukaw bɔra ɲɔgɔn bolo kabi juma jigi waati an bɔra yen an nana sɔrɔ an ka président n'o ye Tambadu a ka cidenw bɛ an ɲɛ frontière la an ye waati dɔ kɛ yen kosɛbɛ. Alors o kumana silamɛw yɛrɛ kan ka dɔn ko an ka diinɛ kɛra bi kamana gan diinɛ ye ni cɛsiri min bɛ kɛ an bolo an yɛrɛ bɛ se ka an ka diinɛ tɔgɔ la honorer cogo di an bɛ se ka diinɛ in bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ cogo di o cɛsiri an kan ka se ka dɔ fara o kan nka Ansaru ani ci parce que anw bɛna fɛn o fɛn fɔ ni jamana ninnu kɔnɔ ani ŋaniya ɲumantigi minnu bɛ yan minnu b'a la ka silamɛya lase i n'a fɔ a tigi nana n'a ye cogo min na n b'a jigiya ni Ala ka jɛn ye nin bɛɛ bɛna kɛ don dɔ ye ani nin bɛɛ bɛna kɛ kumakanw ye mɔgɔw bɛna dɔn ko silamɛya yɛrɛ yɛrɛ ye jumɛn o la an b'aw fo k'a fɔ a ye dɔrɔn k'a k'aw cɛsiri hali bi a bɛ baara min na a ka dɔ fara a kan fɛn in bɛɛ lajɛlen dabɔkun ye min ye diɲɛlatigɛ an bɛ se k'a kɛ nɔgɔya la cogo di ka lahara sɔrɔ a dabɔkun ye nin dɔrɔn de ka bɔ Nigéria ka na Cotonou ka tila ka bɔ yen ka na Lomé yan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ distance min b'a la ani sɛgɛn min bɛ sɔrɔ a la mais an t'o ye barisabula min nana n'a ye o ye sɛgɛn min kɛ anw tɛ se k'o kɛ anw kɛ min nana n'a ye anw bɔra min dun ma n'o ye Muhamadu ye sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ale ye sɛgɛn min kɛ anw tɛ se k'o kɛ o kumana nin bɛna laban yɔrɔ minnu na a n'a bɛna kɛ minnu ye min bɛ aw bolo de ye cɛsiri ye min bɛ aw bolo de ye cɛsiri ye o kumana an bɛ dugawu ɲini aw fɛ an nakun ye mawlidu min kɛli ye laseli minnu bɛna k'a kɔnɔ ani baara ninnu bɛna tɛmɛ cogo min na an b'o dugawu ɲini aw fɛ k'a ɲini Ala fɛ baara in Ala k'a bɛɛ ɲɛ an bolo baara in Ala k'a bɛɛ ɲɛ an bolo an nakun ye Mawlid Mustafa ka anniversaire min kɛli ye n'o ye a ka bangeli ye an b'a ɲini Ala fɛ hɛrɛ min mana yala Ala k'o di an ma kisi min mana yala yarabi ma Ala k'o k'an ye a kisi a n'a tanga Ala k'o don an ka jamanaw kɔnɔ Ala kana ni hɛrɛ an ka jamana bɛɛ kɔnɔ Ala k'an sago d'a ma Ala ka sababu ɲuman k'a ye ka labanko ɲuman d'a ma tila k'aw fo a ka déplacement la ka taa an kunbɛn fo frontière la an ka présidente yɛrɛ bɛ an fɛ n'o ye Mama Kamara ye ninnu bɛɛ lajɛlen de taara ka taa Gerenko kunbɛn a bɛɛ sara bɛ Ala bolo a bɛɛ sara bɛ Ala bolo an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ de k'an ye Ala ka hɛrɛ k'an ye Ala k'an kunna diya Ala ka labanko ɲuman d'a ma Ala k'o k'a kɛ Ala bonya kama kira n'a somɔgɔw kama sɔlila rasul karim assalamu alaikum wa rahmatullah. Sheku Badara a ka Lomé taama in hokumu kɔnɔna na Sherifula laada latilenna a fɛ ni o de ye ka taa foli bila Lomé jamana maabaw la Baba Keyita ka sɔrɔlen an ka jɛ an ka ɲamadali kɛ o fana fɛ. Nin cogo in na Mali silamɛtɔnw ka faraɲɔgɔntɔnba o conseil islamique du Mali ma ɲɛma an fana an karamɔgɔ a Seydou Sherifu Usman Madani Haidara denkɛ a Seydi Badara Ali Usman Haidara Sherifula morikɛ ani a taamaɲɔ labɛn sabati dɔ don o fɛ ka laada tɛmɛ dɔ minɛ ta min laɲini ye ka munumunu salo kɛ Lomé dugu kɔnɔ ka foli bila maabaw la diinɛ ɲɛmaw jamana ɲɛmaw ka nɔrɔbilaw hukumu kɔnɔna na Sherifula morikɛ ni a taamaɲɔ nɔngɔngarigale o kɛra yɔrɔ min na o de ye Tarawelelakaw ka denbaya ye ni ye o bisimilala nusɔndiya ani farifɔni kɔnɔ hakili fɔlɔfɔlɔ tɛmɛnen kɔfɛ duwawu ka sɔrɔ k'a kuncɛ o bɔlen kɔfɛ ye a Seydi Badara Ali Usman Haidara ani a taamaɲɔw kokura o ye dugu minɛ ni k'o kunda yɔrɔ filanan kan o taatɔ dɔ bonya kɛ olu ye fana o hukumu kɔnɔna na Mali jamana kɔnɔdenw minnu sigilen bɛ Togo jamana kɔnɔ olu maa ɲɛmaw olu de ye Sherifula morikɛ ni a taamaɲɔw bisimila yen fana bonya nusɔndiya ani karama o de kɛra ka Sherifula morikɛ ni a taamaɲɔw kunbɛn hakili fɔlɔfɔlɔ ka sɔrɔ ka tugu o la min fana kuncɛra ni duwawu ye o bɔlen kɔfɛ ye a Seydi Badara Ali Usman Haidara ani a taamaɲɔw kokura
alibi u bɛ boɲɔɲɔ minɛ de kɔnɔna na hukumu kɔnɔna na Mali silamɛtɔnw ka faraɲɔgɔntɔnbaw conseil islamique du Mali ma ɲɛmaa denkɛ a bisimilala nisɔndiya farifoni karama ani bonya kɔnɔ église paroisse Saint Antoine de Padoue fɛ Lomé dugu kɔnɔ an balima chrétienw fɛ kuma ɲɔɲɔw ka sɔrɔ ka nun don min bɛɛ lajɛlen kɛra farifoni nisɔndiya ani nimisi wasa kɔnɔna na Sherifula Morikɛ ni a taamaɲɔgɔn bɔlen ye u ye nɔngɔnkari kɛ ni batokɛ yɔrɔ na kokura i n'a fɔ yɔrɔ tɔw la o kunbɛnla kunbɛncogo ɲuman na yengaw fɛ nisɔndiya ani farifoni kɔnɔ hakili fɔlɔfɔlɔ tɛmɛnen kɔfɛ duwawudenw ye dansigi o fana na a ka duniya k'a fɔ ni minnu salo min filɛ ka kɛ Sherifula Morikɛ ni a taamaɲɔgɔn fɛ laada dɔ tiimetɔ do o fɛ min bilala sen na an fana an karamɔgɔ a Seydou Sherifu Soumaila Haidara fɛ u mana taa diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ u bɛ a kanu ka taa bɔɲɔgɔnw kɛ yen maabaw ye ka sanga ni badenya ani balimaya foli kɛlen ye o ye hukumu kɔnɔna na a bɛ kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye kuma ɲɔɲɔ jijaliw ka cari o ni ɲɔgɔn cɛ minnu baaraw a ka ca Ala fɛ a bɛ kuncɛ ni duwawu ye. Mɛ kalo tile 12 an karamɔgɔ ni an fa Seyidi Sherif Usman Madani Haidara a ka bangeni san kunbɛn o ɲaɲani don o de hukumu kɔnɔna na fɛn min ye États-Unis d'Amérique a kɛnɛ ɲɛnamayara u ka nisɔndiya kɛnɛw kɛ ka Ala barikada Seyidi Sherif Usman Madani Haidara sankura farali la a si kan a kɛnɛ seriyara maaba caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka Seyida ni o ye Maku Haidara ye a kɛra sibiri tɛmɛnen mɛ kalo tile 23 Philadelphie kaw fɛ Samayira Sanogo a bɛna ɲɛfɔli kɛ o sɔrɔlenw kan. I n'a fɔ santɔw ani i n'a fɔ a kɛra jamana wɛrɛw tɔw fɛ cogo min na silamɛya dɛmɛtɔn Anisaru ka bɔ Lamɛrikɛ jamana kɔnɔ o ma to kɔ Mali silamɛtɔnw ka faraɲɔgɔntɔnbaw conseil islamique du Mali ma ɲɛmaa fana karamɔgɔ a Seydou Sherifu Soumaila Haidara ka san 71 sɔrɔli nisɔndiya ani o munyamunyaw la hukumu kɔnɔna na o bɔlen ye ka caya ka bɔ Lamɛrikɛ jamana fan caman fɛ a ka ja diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ka ye bani denmuso Seyida Maku Haidara da fɛ u y'a kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen k'u ka nisɔndiyaw danganamaya ka sanga ni bani bangani sankunbɛn o sɔrɔli baaraw ye. An bɛ yan hukumu min kɔnɔ o de ye an karamɔgɔ an'an fa a Sheikh Sherif Usman Madani Haidara a ka anniversaire nisɔndiya kɛnɛ kan o la komi an karamɔgɔ y'a laɲini cogoya min na ɲinan ka anniversaire ko a ka kɛ duwawuta ye ka ɲɛsin an ka général ma n'o ye Sadio Kamara ka ɲɛsin Mali ma ani silamɛ jamana bɛɛ o la hukumu kɔnɔ Ansarudine USA Amérique Ansarudine n'o o ɲɛmɔgɔ ye Abdulkarim Mamadou Kulubali olu ye o laada fana latile ɲina n'o ye san o san ye an karamɔgɔ ka anniversaire o bɛna o waliɲuman dɔn ani duwawu n'o barikada kɛnɛw sigi an bɛna kuranɛ kalanw kɛ ka Ala yafadeliw kɛ ka ɲɛsin an ka général ma ani ka ɲɛsin Maliba ma ka ɲɛsin an karamɔgɔ yɛrɛ ma a n'a ka denbaya ani silamɛ ɲuman bɛɛ o la inshallah an bɛ o hukumu de kɔnɔ o la Ala ka sigi Ala ka kuncɛ hɛrɛ la an bɛna duwawu minnu ni kalan minnu kɛ ya Allah Ala k'a minɛ ka hinɛ lase an ka général ma ka hinɛ lase silamɛsu bɛɛ ma. Nisɔndiya tɛmɛnen kɔfɛ ani damakasi kan ka ɲɛsin dali masa ma kɛnɛ in masirila ni waleɲuman dɔ baaraw ye min senfɛ jɔnjɔn taara ka di silamɛya dɛmɛtɔn Anisaru tɔndɔndenw ma ka sanga ni o ka wulikajɔw ye minnu cɛla Abdoulaye Sila ADN New York président d'honneur do Jabi Dugure ADN New Jersey o président d'honneur do Fakase Soumaila Fanemo Philadelphie président d'honneur do. Diplôme di min kɛra an bɛ a mɔgɔw fo diplôme di tuma dɔ la ni diplôme dira ne ma ne bɛ siran parce que diplôme kɔrɔ sama i bonyana bon o kɔrɔ i bɛ siran min kan i dɛsɛlen o ye o de ye quoi bon ale man ka jigin o duguma bon ni diplôme dira aw ma baara de dira aw ma aw ye misali de ye mɔgɔw bolo aw man ka segin aw kɔ bon o kɔrɔ fana ka tila ka mɔgɔ wɛrɛw inciter comme quoi que aw fana bɛ se k'a ɲɔgɔn sɔrɔ donc n'a y'aw cɛsiri a k'a ɲɔgɔn sɔrɔ bon laɲini de ye siɲɛ wɛrɛ naani dira bi siɲɛ wɛrɛ 10 ka se ka di 10 duuru ka se ka di o de ye laɲini yɛrɛ ye donc an b'u fo. Baara ninnu y'an ka bonyana ni tubi dɔ ye ka bɔ an balaka dɔ yɔrɔ min ye a kanu ka don alisilamɛ diinɛ kɔnɔ hukumu kɔnɔna na baya layidu wɔɔrɔ minɛ na a fɛ bani denmuso Seyida Maku Haidara de fɛ
n'i y'a ye an balimamuso sɔnna k'a fɔ k'a bɛna fara anw kan ani serikɛ min ni kulubalikɛ min kun bɛ ɲɔgɔn kan so kɔnɔ a ye danaya dɔ de sɔrɔ a la so kɔnɔ donc a b'a fɔ ni nin bɛ tan a ka jamakulu mɔgɔw fana bi tan ne bɛna fa u kan o de ɲininen don an fɛ je crois karamɔgɔw b'o o de fɔ an ye siɲɛ caman c'est à dire i da dennen ka mɔgɔw kalan quoi bon i da dennen ka mɔgɔw kalan o preuve de ye nin a m'a f'i ye wuli an ka taga don a la a bɛ tan non ale yɛrɛ jogo a jogo o de y'an balimamuso da a la ka sɔrɔ ka na fara a kan quoi donc o de ɲininen don bɛɛ fɛ an b'an balimamuso fo ala kana dɛmɛ. A baaraw fanba kɛra damakasi baaraw ye ka sanga ni alukuna sanuma kalanin ye walasa ka dali masa ni ka waleɲuman dɔn ni ka laba ka ɲini a fɛ bɛɛ ni basigi ka na an faso Mali kɔnɔ. Ni kɛnɛ la kuma dɔ kɛra ka gato belebele tigɛ nusɔndiya ni farifonu kɔnɔ k'a yira k'a fɔ olu nusɔndiyara ni kɛnɛ la waati la kumaba o de kɛra zamzamiyu kelen ka nɛgɛjuru fini fana telefɔni sira fɛ ka kuma ɲɔgɔn sabati ani o cɛ min sen fɛ a ye ladilikanw caman ta ka di o ma ka baara labɛnbaw fo ni ka sɔrɔ ka kɔrɔfɔ kuncɛ ni duwawu ye. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Musa Fɔnba ale ka ɲininenw don. Senegal minisiri ɲɛmaakɔrɔ Usmane Sonko ka segi wasabilo kɔnɔ wasadenya la o don kelen bɛɛ ka laban k'a kɛ wasabilo fɛnɛ ɲɛmaa ye. Tile 4 a bilalen kɔ ka bɔ baara la a toɲɔgɔn fɛ jamana ɲɛmaa Basiru Jomayi Fayi. Maa bɛ se k'a fɔ kabini Senegal jamana a politiki dara ni ɲɔgɔn na kabako kuma kɛrɔ. Mɛ kalo tile 26 tarata in wasadenw minnu kan ka wasabilo ɲɛmaa sigi Usmane Sonko bisimilalen kɔ wasadenya sigila kɔnɔ kalata dayɛlɛla wasaden 133 minnu kan ka kalata ka wasabilo ɲɛmaa sigi 132 bɛɛ ye kalata Usmane Sonko ye. O b'a jira k'a fɔ fanga ɲinindɔ Pastef ɲɛmaa a bilalen kɔ ka bɔ minisiri ɲɛmaa yala a toɲɔgɔnkɛ fɛ n'o ye Basiru Jomayi Fayi ye. Ni maa min ko hakili la k'a fɔ o bɛ k'a bilen ye a nanen ye nin ye sebaaya wɛrɛ ta ka kɛ wasabilo ɲɛmaa ye. Maa sɔminen caman y'a jira k'a fɔ a bɛ fɛn min jira Senegali jamanadenw na ani diɲɛman na o ye de k'a fɔ tiɲɛdenw fɔɲɔgɔnkɔ bɛɛ minisiri ɲɛmaa kɔrɔ Usmane Sonko ni a toɲɔgɔnkɛ cɛ n'o ye Basiru Jomayi Fayi ye jamana ɲɛmaa nka o n'a ta bɛɛ Usmane Sonko bɛ fanga ɲinindɔ min ɲɛmaaya la n'o ye Pastef ye o maaw bɛ Usmane Sonko de kɔ u tɛ Basiru Jomayi Fayi kɔ bawo Usmane Sonko bilalen a toɲɔgɔnkɛ Basiru Jomayi Fayi fɛ jateminɛba caman kun k'a ye Basiru Jomayi Fayi la i n'a fɔ a b'a fɛ de k'a ka se de boli sa Senegali jamana ka a ka lafiya a ka fanga kɔnɔ maa dɔ ja kana ye a ka kuma bɛɛ i n'a fɔ farati n'o ye Usmane Sonko ye k'a fɔ o de y'a dɛmɛ k'a kɛ jamana ɲɛmaa ye nka min kɛra wasabilo la ka bɛn ni tarata sɔgɔmada yanfan in ye ka Usmane Sonko ka wasadenya segi a mɔ ni ka laban k'a kɛ wasabilo ɲɛmaa ye a b'a jira k'a fɔ Senegali jamana fanga a bɛ Usmane Sonko de la a b'a n'a ka fanga ɲinindɔ Pastef de la bawo nin b'a jira ko Pastef a ɲɛmaaw a wasadenw a bɛɛ bɛ ɲɛmaa de kɔ ni o ye Usmane Sonko ye. El Malick Ndiaye min kun ye wasabilo ɲɛmaa ye o ye Usmane Sonko jɛɲɔgɔnkɔrɔba ye kabini lɔgɔlidenya i n'a fɔ Basiru Jomayi Fayi yɛrɛ cogo o ka sin k'a jira k'a fɔ ale ye wala sɛmɛ ka bɔ wasabilo ɲɛmaaya la ka kɛnɛ to Usmane Sonko ye o kana sigi ale nɔna wasabilo ɲɛmaaya la ko a bɛ danaya ko fɔ a b'a jira k'a fɔ fanga ɲinindɔ bɛɛ lajɛlen ka danaya bɛ Usmane Sonko ka kelen filanan Senegali jamana wasabilo kɔnɔ ni wasadensigi kalata bɛ kɛ wasaden bɛ yen wasaden ka danga bɛ yen u k'o ma ko suppléant maa min kun b'o jɔyɔrɔ la Usmane Sonko nɔna n'o ye danga ye ka sabu kɛ Usmane Sonko kun ye minisiri ɲɛmaa ye Ismaël Wone kabini don min na a mɛnna ko Basiru Jomayi Fayi ye Usmane Sonko bila ka bɔ minisiri ɲɛmaaya la Ismaël Wone min kun bɛ wasaden danganjɔyɔrɔ la Usmane Sonko nɔna a sina ka sɛbɛnni kɛ bɔlɔlɔ na sira fɛ Facebook o dakurunya ye jumɛn ye o ye k'a fɔ dɔ fɔ ni dɔw k'o ma ko tariku a bɛ sigisigi kuma dɔw la a bɛ maa dɔw kɔnɔ ko k'u se to sariya senw na u b'i ka ko dabila ni sariya senw ye nka u ɲinɛna de k'a fɔ jamanadenw de ye kala ta ni k'u ka danaya ta k'a da i kan ni dɔw dar'u yɛrɛ la k'a fɔ k'u bɛ sariya sen ta k'o kɛ k'i ka ko dabila
u ka dɔn k'a fɔ jamana denw kun farala ɲɔgɔn kan ka kala ta i ye k'i kɛ wasaden ye wa Usman Sonko i ka wasadenya sigiyɔrɔ b'i ɲɛ yan ne de kun y'i ka danga ye bawo i kun ye minisiri ɲɛmaa ye wa sigiyɔrɔ in a damunen b'i ɲɛ i bɛ se ka nin cogo a kɔnɔ ne Ismail Won n b'a da i tulo kan k'a fɔ kunnawolo don ne mɔ ne ka kɛ e ɲɔgɔnna sigiyɔrɔ minɛbaa ye kumanin kɔnɔ yanni ka s'a ma o ye kunnawolo ye n bolo maa min kan don i mɔ Usman Sonko honorable Ismail Won min kun bɛ ka Senegali jamana jɔba sigiyɔrɔ kɔlɔsi yan'a ka sigi wasabulon kɔnɔ nin ne sɛbɛnna ka danga fɛ k'o bila bɔlɔlɔ na sira fɛ Facebook tarata wasadenw ye ɲɔgɔn sɔrɔ wasabulon la sɔgɔmada yanfan fɛ Usman Sonko seginna wasadenya mɔ ni ka sin ka sira dayɛlɛ a ye ka taa bisimila minɛ wasabulon ɲɛmaaya sigiyɔrɔ la ka sabu kɛ kalata min kɛra ni kalatala kun ye 133 ye 132 bɛɛ y'a jira k'a fɔ Usman Sonko de bɛ kɛ wasaden ye o yɔrɔ bɛ a cokora wasabulon ɲɛmaaya la. Kongo Kinshasa kɔrɔ yanfa Ebola bana kɛlɛli bɛ senna kuma min o kuma kelen la dugumisɛnnin dɔw bɛ ka Ebola bana a furakɛbaw k'a wuli ka bɔ u ka dugu rɔ ni u ka guwaninw ye u bɛ ka tasuma bila Ebola furakɛlikɛlaw ka guwaninw na juma o dɔ kɛra dugu la dugu min bɛ wele ko Mongwalu arajo Okapi o y'a jira laseli la k'a fɔ denmisɛnnin dɔw de dimine de ye hiri kɛ Médecins Sans Frontières furakɛlikɛlaw ka guwaninw kan minnu durun bɛ Ebola bana tigilamaw furakɛli kama ani sigasigana bɛ minnu na k'a fɔ a bɛ se ye olu la kuma bɛ se ka di olu ma k'u jateminɛ olu bɛɛ bɛ guwani ninnu kɔrɔ u ye hiri kɛ guwa ninnu kan ni k'u bɛɛ jeni maa 28 minnu ni sigana tun bɛ u la k'a fɔ Ebola bana bɛ sɔn ka ye u la olu fana bɛɛ lajɛlen wulila ka kɛnɛ minɛ u bilama bɛ ka ɲini Mongwalu lapitaninzo ɲɛmaa Richard Lokodi ka fɔ la a ko sebiri sɔgɔmada yanfanw fɛ lakana tigilamaw ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ jango siganama minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka kɛ Ebola tigilamaw ye n'u bolila u bɛ se ka ye k'u lasegi bawo tan bɛ u ɲami mɔɔw de rɔ o dun ye farati fana ye nin da siɲɛ fɔlɔ ye denmisɛnw ka hiri kɛ Ebola banatɔw lasago yɔrɔ kan ni ka yɔrɔ mana o dɔ kɛra Ruwampara tuma min na dɔ sara k'a fɔ Ebola bana tun bɛ sɔn ka ye a la ɲankuma a somɔgɔw y'a ɲini ko ka su di u ma u ka taa ka sudoni kɛ nka minnu ye Ebola bana ɲɛdɔnmanganaw ye n'olu y'a kɛlɛbaw ye olu b'a dɔn k'a fɔ hala su n'i tora k'i pɛtɛ a da fɛ Ebola bana bɛ yɛlɛma i la a ka ca la olu yɛrɛw de bɛ kɛ su donbaw ye labɛn minnu kan ka kɛ su da fɛ olu b'o labɛn kɛ ka don donjugu rɔ donjugu min b'a to a tɛ kɛ farati ye maa wɛrɛ ɲɛnama mɔ nin dugu in de la Ruwampara a fɔlen ko su tɛ se ka di u ma u ye tasuma bila yɔrɔw la o yɔrɔ bɛɛ danayabaliya yɛrɛ de bonya bɛ ka sabu kɛ dugumisɛn ninnu na u caman dan tɛ kɛnɛya tigilamaw yɛrɛw la ni bana ko a bɛ na ni maaw jara weleli ye a dɔw la banabaatɔw walikelen banabaatɔw somɔgɔw bɛ se ka siga hali furakɛlikɛlaw la k'a fɔ olu de bɛ ka na ni bana in ye k'a don u cɛla o de n'an bɛ ni hakili wasi ye ni kɛnɛya tigilamaw yɛrɛw bɛ ka siran bi k'u pɛtɛ Kongo Kinshasa kɔrɔ yanfa dugu caman na ko Ebola bana furakɛli walikelen a ɲɛɲinini dan b'a yɛrɛ ye a ma ladɔnniya k'a fɔ kɔrɔ yanfa in bɛ lakanabaliya ɲɔɲɛ bɛ o kɛmɛ sababu ye ni ka Ebola bana in mɛnɛ kunbɛli tɔ gwɛlɛya Kongo Kinshasa ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ a fɔ ni bi cɛ ko Ebola bana segin bɛ na siganama 994 ɲɔgɔn na o de sera ka jate fɔlɔ maa 119 ɲɔgɔn na sara siga kɛmɛ k'a fɔ a kɛmɛ minnu zata ye Uganda min ye danjɛbɔ ɲɔgɔn jamana ye o y'a jira k'a fɔ a ye mɛ maa 5 la ye kelen ye diɲɛ to Iran ka u ka diinɛ ɲɛmaaba Mojtaba Khamenei a y'a jira k'a fɔ Iran ni Ameriki cɛ kɛlɛ lɔ arabu jamanaw minnu bɛ Iran jamana da fɛ Ameriki jamana t'i dogo u kɔfɛ bilen ka Iran jamana tɔɲɔ o bannen ye nin ye ko Ameriki jamana dagayɔrɔ ma na ye arabula jamana ninnu nɔ Iran jamana tɛna tɔli u ma bonni nɔ nin sen u tɛn'u ta arabu jamanaw fɛ k'u b'u lamɛn ni k'u yɛrɛ mago sa a ko Ameriki jamana ma ɲɛmaw k'a dɔn k'a fɔ u ka kɛlɛcɛw dogoyɔrɔ foyi tɛ u la arabula jamanaw nɔ a ye kɔrɔfɔ in lase ka bɛn ni tarata mɛ kalo tile 26 in de ye min sɛbɛnna ka cari Iran jabaranizoba la a ko segin kɔ tɛrɔ wa jamana o jamana bɛ kɔnɔ in na ye Iran da fɛ
a si tɛ kɛ Iran jamana balila ye bilen ka Ameriki jamana bon wali kelen k'a ka sɔrɔsiya dagayɔrɔ bon ko Ameriki jamana ɲɛmaaw ka dɔn k'a fɔ dogoyɔrɔ foyi tɛ u la u ka sɔrɔsiw la Iran jamana dafɛ jamanaw nɔ bilen a ye kɔrɔfɔ in lase ka sanga ni seliba o samɛ foli min kan ka kɛ o kuma kelen fɛnɛ na Ameriki jamana sɔrɔsiya a bolofara min ɲɛsin bɛ arabula kɔnɔ ma n'o ye CENTCOM ye o ɲɛmaayaso ye a jira k'a fɔ u ye Iran jamana woronuguyanfa yɔrɔ dɔw bon kɛrɛnkɛrɛnniyana Iran jamana a mugu fili ta misili fili yɔrɔw k'u y'olu yɔrɔ dɔw bon ntɛnɛ ka dugu jɛ tarata la maa minnu sɔn min ka ja olu ko sigikafɔ min bɛ sina Iran ni Ameriki cɛ Ameriki jamana kɛwale in b'o lanɔgɔ Iran jamana kɔni ma kɔrɔfɔ sɛmɛndiya k'a fɔ a ka mugu fili yɔrɔ dɔ bonna nka Iran jamana jabaraninsoba caman y'a jira k'a fɔ u balala ka furonga mɛn dangandugu dɔ la n'o ye Bandar Abbas dangandugu ye ko sɛgɛsɛgɛli da yɛlɛn bɛ ka se k'a kun dɔn tarata donya kelen in na kɛlɛbolo min bɛ Iran jamana kɔnɔ corps des gardiens de la révolution islamique o y'a jira k'a fɔ Ameriki jamana dronin dɔw a n'a kɛlɛkɛ pankurunsen delini dɔw n'o ye avion de chasse F-35 ye ani US Air Force u y'u den ka don Iran jamana kɔnɔ a kunnana ko Iran jamana ye Ameriki jamana dronin kelen lajigi u ko dronin min ma ko RQ-4 ani pankurunsen delini F-35 olu dɔw kɔnɔ wangojugu sani dugu cɛ Iran u ye kɔsegin bɛlɛ bolo da joona Iran jamana kɛlɛbolo corps des gardiens de la révolution islamique u k'u ye drone MQ-9 dɔ bon k'o tiɲɛ ko wa ko ni tajuru sara bere kɛra kɛfɛn ye ka bɔ Iran jamana yɔrɔ ka ɲɛsin Ameriki jamana ma ko a kana bala ma nɔ dɛ ka sabu kɛ a fɔ n bɛ ko mugu mankan dan bɛ Ameriki jamana ni Iran cɛ nka Ameriki jamana de kɛlɛ filɛ nin ye ka Iran jamana woroduguyanfa bon Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ye min sɔrɔ k'a fɔ bonni nɔ ko u kun bɛ ka farati dɔ de kunbɛn ko bawo ko u ka surasiw minnu bɛ Iran kɔnɔ in na ko ni u kuma woroduguyanfa in bon ko surasi ninnu kun ye farati danga la Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky a y'a ka nisɔngoya jira Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump la k'a fɔ mugu filita n'o ye misili ye o ntanya bɛ Ukraine jamana na Ameriki jamana min kan k'o dɔ ɲini Ukraine jamana ye o tɛ k'o kɛ a barata Irisila minisiriso min ɲɛsin bɛ Irisila ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma o y'a jira kɔsa in na k'a fɔ Irisila jamana Ukraine jamana k'i sigi n'a ye k'a fɔ a bɛna bundeli dɔw daminɛ ka ɲɛsin a ka maramafɛn layɔrɔ dɔw ma Ukraine duguba la Kiev Volodymyr Zelensky ko min ye sanfɛla lakanani ko ye sigikafɔ bɛ senna ani Ukraine jɛɲɔgɔn jamanaw cɛ nka jigilatigɛ ye min ye sigikafɔ tɛ ka nɔbɔ bawo Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump a bɛ kuma janbɔ a y'a ɲini o fɛ ko ka sanfɛfɛ kunbɛla ɲini a ye ko Donald Trump bɛ k'i murukurundakoya ko Ukraine jamana yɛrɛ de bɛ k'i kolo gɛlɛya sa ka maramafɛn dɔw dilan a yɛrɛ ye nazarala dugukolo kan n'o ye sanfɛfɛ kunbɛlanw ye ko nka u n'a ta bɛ u n'a to sigikafɔ la ni Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ye jango a bɛ se ka Ukraine jamana dɛmɛ cogo min ntɛnɛn mai kalo tile 25 Volodymyr Zelensky Ukraine jamana ɲɛmaa a ye sigi dɔ kɛ ni a ka wasaden jɛkulu ye a sen bɛ a y'a jira k'a fɔ a jigin bɛ Ameriki jamana la ani Irisila cɛ kɛlɛ in nɔ wasaden dɔ bɛ yen o y'a jira k'a fɔ Volodymyr Zelensky ni ɲɔgɔn cɛ lajɛ sen fɛ a y'a jira olu la ko Ameriki jamana bɛ ka mugu filitaw minnu feere k'a tɛ ka bɛrɛ feere ko kuma k'ale yɛrɛ de bɛ k'i cɛsiri sa min bɛ se ka to mugu filitaw ani sanfɛfɛn kunbɛla Ukraine jamana bɛ se k'o sɔrɔ a yɛrɛ ye. K'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'a jira aw la k'a fɔ ko nin bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔli la minnu labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye aw ni ce a ka ɲamadaliw la a k'an bɛn don wɛrɛ nataw ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na.